Club Radio Bamako 24 de Kana Kabo Mali Konana Munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana koka ka bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe na be kuna foni lateme aw bela jele togola jema dongodo abalma gena udenga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya suru betali ka jeje sarila alebi ka bara bela jele jete mine ka foni ka ko nyumandon faso kononi faso koka doere taw maka usigi ni ka ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekeneka de kanga be bi kuna foni la sawati mabi e tarata bi tarata be ne nasara san kalo sabana mars kalo bi o kle muga ani kele ka be bafla ani muga ni saba sama farafin kalo me no sungolo makono e amala dona ka fo bi o kle muga ani shegi jatela san kalo shegi nanu ijira san bakele kemenan ani binan nan sanu do wodi be ke ala ka nyega dama bakru bafla bi kuna foni fle kala dona ka fo dogo fnanja temelen konnana Franjala fanga nyama we wuliga jokon ta niga saka ta soroshi kan kura do ko ni bara damne buguni marabulo kono ko kara tugo dina kuna funi nyefoli kula kari dongo bajangara marabulo kono na kerengana ga dugu mina fa ko noa dogo de no muga bo dogo la ni gu kunda noa dugu kan uyela mugu jugu do ko ni ga masa ba kasaralu ni na ko kara tugo dina kuna funi nyefoli kula kati marabulo kono na kerengana joba ka ofeno juma temele ayira la ka foko chemar fatiki do ko ni wuliga jokon ta kanye shulu ga posuma Pulsu daga rombe no kasaka ta marfachi do bara do ko ni keno asefa ira laka ko pulsu laka fla ko ko lu jogna ko kra jogna ko no fone nyefole kola sika so marabulo konna na krenganya biya ka o feno ira laka ko maro kontra jurudo ayre kana ni ngayre kasara ni na ko kra jogna ko no fone nyefole kola nunu dem naga ko no fone la ko mabay ka frak no fone ko ala so wadinga na bana kefe sidigi kulubali ala ka nyeka dama kuna fone amadam ne ka lodona ka fo bajangara marabulo konna na kari temele na kuna funa ayira ka fo mado kono olugu nga bo sugula ni gu kuna noa dugu koni ka banyangara malabulu konana o senfe ayira la ka fo ku meso wotro koni na wonna na yele mugu jugu fronta do koni ka ogara so ni nga seka ma saba koni ngulu kasara onina kuna funa ka fola ma fla olu jogina nga koni atakale ma fenve be no lu kasara lu nina koni ma ko fela nu bela jele koni musula ka yam do de ke ma chama ngono ka fola jadi wala tigila ma u koni ayira ka ay koni yira la ka fo jadi wala tigila ma koni ukoni desele no ni wati ko fele nuna fere mun kon bu bolo ukoni kasika fere kon tigene kasika muguju kon kasika to golu do sirawla ami do de ke yarabi alaka bela jele no jadi wala tigilama nun kalo dibila namboray no klibala bafla ani mugani kele san krenga na o avril kalo la francis kuna fon dilambe na le tu jasola jadi wala tigilama fe krenga la chamar fatigi do fe no troye Olivier Dubois ale kon gumine lembe kabini san bafla ani mugani kele avril kalo la kuna fonyo bora kunungo ka ira ga foko karido ko bolobola ni mako folen kana ka se ka bla Olivier Dubois ayira la ga fo ka ni atakale ka ira shibi san binan ani kononto bonyongo kola akonu gumne lembe san fla bonyongo abi chemar fatiku ko nga boloka kuna fonyo ga fola ni mako folen ngoni bolobola kana akonu ga kene foi dengele tala mi duwodi ke mamu abena no lubi bolola yala bi alaka bolobo bela jelen kana namburai ali be ogumi kelen konana ma jasolewna Croix Rouge ma umnumbe no lubi demengon takanyeshi ma togoda konana Croix Rouge maw oluka ma fla ko ne ku minele me ka tununu we na kliba la marskalo kle nan temelena ayira la ka fo ko kuna fo ne ko ni bora ni ma ko fele nu na mai ka fo ko lu fene tumlele me gaw ani kidal ni nyonche ko tege bola ni ma ko fele nu fene kanade u ma fla ko ne ku lu bela jele ngoni blala wa ko fo e dengelete olu fene nina ami do de ke maw ma be no bi bolola yara be ala ka feres sigu bela jele nge bolo bisa ka boy kana chugo ya muna nam borai kati marabolo kono akiranga na joba ka fe no ayira la ka fo chemar fatiki do kono olu wulga jokoni ta ninga saka na oluga poste de contrôle ninga saka na gele ko nta kanye shoma na kliba la poste nyire polsu daga yoroy koni yoro ko folen ka sigile ka titme kalo fla bonyongo kade na chemar fatiki kono wulga jokoni ta ninga saka na marfachi bara do koni keno asefe polsu la ka fla olu koni jogina ninga saka mobili saba bonyongo ni ko olu bela jelen jeni marfakisa koni ko kera ga mobili do fene soro ni ko olu bela jelen chen ami do de ke yara bela ga nga jamana do ko jugu kala dibila namboray buguni marabolo konna na ayira la ka fo soroshi daga yoro kura koni o bara koni mina sigi senga buguni ka ofeno ni bara senfe ministre nga bara nyeshin be soroshi ni soroshi kura ko konyo nyana bole kama colonel Sadio Camara ale tarani nga saka tan bara nundo koni ke buguni yeno Sadio Camara kuma mfo ofle ni ya me lakana malion de sona kada kan bela jelemba don abe san damadama bo malibe gele akono ona taota malion sona ko ka mina nyini ka di armée malienne malion sona ko ka kaunjo ka di mali finiti la kawma ambo do kene kambi ambe ala fola bugunin kambe na jo buguni ye
a bɛna jɔ Mali ye. N b'a ɲini Buguni n'a a lamini bɛɛ lajɛlen fɛ u k'a faamuya k'a fɔ sɔrɔdasiw bɛ yan Bugunikaw de kama, wa sɔrɔdasiw tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya si la u ka baara la ni Bugunikaw m'u dɛmɛ. An bɛ ka jɔ, minɛnw bɛ ka di, nka ni population ka dɛmɛ tɛ, an kɛ man di ka se sɔrɔ juguw kan. Bugunikaw ka dɛmɛ lakana kɔnɔna la, hali n'an ma kuma, Ala b'a dɔn. An b'a ɲini Ala fɛ, hali bi Ala ka se d'an ma, ka hakilina ɲuman d'an ma, an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ, k'an ka jamana bɔ kunbalan kɔnɔna la. Yarabi Ala ko duwawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ minisiri la, minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasiw ni sɔrɔdasikɔrɔw ka koɲɛw ɲɛnabɔli kama, Colonel Sadio Kamara a y'a fɔ cogo min na, yarabi Ala k'an ka jamana don kojugukɛlaw kalo dibi la. N'an bɔra yen, minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sifinw ani farikolo ɲɛnajɛ baaraw ma, ale kɔni ko ye wele bila Mali sifinaka bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnya minnu bɛ jamana in kɔnɔna na fɔ jamana kɔ kan. Sifinaka fɛn fɛn bɛ yen nɔ Maliden don, a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma ka se ka na barolasigi ba kɔni kɛ sibiri tɛmɛnen na, a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ. N'a ma ye k'a fɔ ko Farajɛla fanga ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ale ka baara kɔni a ɲa n'a tiɲɛni k'a bɛ sifinakaw bolo, a kɔni ye wele kɔni bila sifinakaw wa se ka na hakili jagabɔ kɔni kɛ u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Farajɛla fanga ma cogoya min na, o baaraw sigila sen kan. Kɛnɛ in kan yen nɔ ministre d'État n'o bɛ tali kɛ Colonel Abdoulaye Maïga la, ale tun b'a kɛnɛ kan, a ye kuma min fɔ o filɛ. An ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ la mun ye nin kɛnɛ denfaya dilen bɛ ale mun ma, Colonel Assimi Goïta ye. An bɛɛ miiri b'a la, a ye mun fɔ depuis rectification daminɛ la k'a fɔ ko ni baara ɲɛna a bolo ni Ala sɔnna a ma dalen bɛ sifilakaw la kosɛbɛ, ni baara tiɲɛna Ala k'an kisi o ma, o fana ye sifilakaw nɔ ye. Donc kɔrɔ ye k'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ sifilaka ye fɔlɔ. Donc mais baara mun don baara kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ, an tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ kelen bɛ se a baara la. O de la an mago bɛ vraiment sifilakaw la kosɛbɛ, parce que sifilakaw ye nɔ mun yira an na depuis 14 janvier tɛmɛlen n'o ye ka boliba kɛ pour que ka CEDEAO ni UEMOA ye sanction mun ta an ka dugu kama ko o dénoncer, an dɔn k'a fɔ vraiment sifilakaw cɛ wulilen don kosɛbɛ. Baara mun don baara tɔn mun bɛ ka na kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ, an bɛ baara mun na bi n'o ye cɛ Malikura ye, k'a fɔ k'an bɛ Malikura baara bɛ ban bi o tɛ se ka kɛ, mais an bɛ ka nɔ bila mun b'a to ni Ala sɔnna sini an bɛna cɛ Mali mun ye a bɛ nafa ɲɛ bɛɛ ye, an bɛɛ bɛ fɛ ka dugu ka kɛ cogo min na ka dugu développer, Mali bɛ kɛ ten. Bon o tɛ taa k'a sɔrɔ sifilakaw wulilen tɛ kosɛbɛ, mais k'u cɛsiri. Ni tun bɛ tali kɛ ministre d'État la Colonel Abdoulaye Maïga, a fɔra cogo min na yarabi Ala ni hakilina ninnu yakubaya an ka jamana kɔnɔ. Kɛnɛ in kan yen nɔ sifinakaw ka ɲɛmaa dɔw b'u ka seereya di n'o bɛ tali kɛ Mutaga Jagiti fo ka taa se Abibu Dako ma, an k'olu lamɛn. N y'a mɛn diɲɛ bɛ jɔ bɛɛ ni kan, denmisɛnniya ye mana b'a fɔ cogo min na, mais les jeunes an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ sifinakaw, n'an ye ɲɔgɔn tigɛ minɛ an bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ. Tant que n'an ma ɲɔgɔn tigɛ minɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ. An bɛ se ka mun laɲini ɲɔgɔn tigɛ minɛ kɔfɛ ni jeunes minnu bɛ qui ont de la valeur, se bɛ jeunes minnu ye an ka wuli an ka jamana in dɛmɛ. An ye bi wele bila k'a yira k'a fɔ a ye ko a ye mun fɔ an t'a kɔ an b'a ɲɛ de, an ka fɛn bɛɛ to kɛrɛfɛ ka o gɛlɛya ninnu k'o surmonter ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka dɛmɛ yɛrɛ don transition ma, parce que an bɛ transition min na bi ni an ye fɛn o fɛn mun kɛ a bɛ mɛn kosɛbɛ wa a bɛ kɛ taabolo ye, a bɛ kɛ siya ye, a na kɛ jamu ye. Ni tun bɛ tali kɛ sifinakaw ka seereya la, a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ni an ka jamana ka ɲɛtaa sabati, yala bi Ala k'o fɛɛrɛ don an bɛɛ lajɛlen kelen kelenna senkɔrɔ. N'an bɔra yen Sogonikɔ commissariat n'o bɛ tali kɛ 7e arrondissement na, o commissaire n'o bɛ tali kɛ Segu Mane, ale n'a ka cɛdenw kɔni tɛgɛ kɛ maa 4 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ, a yirala k'a fɔ nin maa ninnu ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ dɛ, mobili sɛbɛnfura min n'a fɔ ko visite technique u kɔni bɛ yuruguyurugu ta ka ɲɛsin o baaraw kɔni ma, u kɔni y'a yirala k'a fɔ nin maa ninnu kɔni kulu kɔni kun de don, u bɛ nin baara in kɔni kɛ ka nafolo kɔni bila u kunna, papier lankolon kɔni de don, nka u b'a ta ni k'a di mobili baarakɛlaw mobilitigiw ma, u bɛ don u ka mobili la u bɛ ka tɛmɛ n'a ye, visite technique min don ko fo kɔni de don, min bɛ tali kɛ Segu Mande, ale kɔni n'a ka cɛdenw kɔni tɛgɛ kɛ maa 4 bɔɲɔgɔnko la. An ka 7e commissaire lamɛn. An baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ circulation na olu de ye mobili dɔ minɛ, visite technique b'o mobili ninnu na n'a ma ɲi olu sera n'o mobili nin y'an ma yan nɔ, o de sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la mobilitigi ko an ma k'ale y'a san visite technique yɛrɛ baarakɛla dɔ fɛ. An wulila ka se visite technique la an y'a sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'o y'a las'a ma o tɛ baara kɛ visite technique la, a tun bɛ yɛrɛ kɛ visite technique baarakɛla de ye, mais ale tɛ baara kɛ yen nɔ. Komi a ka numéro tun b'an bolo an fana y'a lajɛ sisan nɔ ka kɔngɔni dɔ lancer a fɛ, ko ka wari bila ka taa ma, an ye wari bila ka taa Orange Money la, wari cila a ma, an ye mobili wɛrɛ numéro d'a ma, a sera ka visite technique dɔ bila an ye o cogoya la. A nalen o de la sisan a ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma Sogonikɔ, an y'an tigɛ d'a kan, ale minɛlen kɔfɛ sisan a sɔrɔla k'i kanto ko ale kelen tɛ nin baara nin kɛ, sabula an y'a ɲininka ani jɔn ni jɔn de bɛ nin baara kɛ k'a kelen t'a kɛ, a sɔrɔla ka jɛɲɔgɔn dɔw wɛrɛ tɔgɔ f'a ɲɛna,
an taar'o fana minɛ an y'a sɔrɔ visite technique lankolon nin b'o fana bolo ale yɛrɛ bolo cachet mun bɛ yen nɔ n'o société yɛrɛ b'o utiliser o fana tun b'ale bolo ani visite technique lankolon caman filanan mun fana bɛ yen nɔ n'o fana minɛna an y'a sɔrɔ fana cachet dɔ b'o fana bolo n'o ye société ka cachet fana ye maintenant an ye ɲininkaliw b'u la halisa o ɲininkaliw kɔnɔna la u y'a fɔ an ɲɛna ko a dilanbagaba t'olu ye o tigilamɔgɔ o y'o daga yɔrɔ fɔ an ɲɛna an y'an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ka t'o fana nɔfɛ an selen yen nɔ de an yɛrɛ dabaliya banna sabula an taara sɔrɔ minɛn minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ kɛ k'a fɛnw dilan an taara sɔrɔ o minɛnw b'u bolo yen nɔ ani visite technique lankolon caman o fana bɛ yen nɔ clé mun bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ o ma ko clé USB o da bɔra o bolo kan an y'olu clé caman fana sɔrɔ o bolo yen nɔ an y'an tɛgɛ da o fana kan ka minɛn ninnu cɛ ka na n'u ye maintenant o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan nɔ ɲininkali hukumu kɔnɔna la u ko an ma k'olu yɛrɛ donna nin ko la ka sababu kɛ société nin yɛrɛ baarakɛla kɔrɔ dɔ k'u n'o de tun b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o de nana marché la so maintenant an y'an o fana sɛgɛsɛgɛliw lawuli sisan nɔ ala y'o fana don an garijɛgɛ la an sera k'o fana minɛ donc o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an y'u ɲininka u ko vraiment olu kɔni bɛ ko mun dɔn na o de ye nin ye c'est pour dire que u mɔgɔ 4 de tun bɛ baara ninnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a mɔgɔ 4 bɛɛ lajɛlen minɛna matériel minnu fana n'olu tun bɛ a baara ninnu fana kɛ ala y'an dɛmɛ an sera k'olu bɛɛ fana minɛ ni tun bɛ tali kɛ 7e arrondissement commissaire la Segu Mande a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka tɛgɛ da kojugukɛla bɛɛ lajɛlen kan n'an bɔra yen sigida 4nan procureur n'o bɛ tali kɛ Ture la ale y'a jira k'a fɔ ni kɔni ye maa minɛ ko maaw kɔni bɛ to ka taa ka se ka taa ɲɛfɔliw kɔni kɛ nin ye n ka maa ye nin ye n ka maa ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wulikajɔ kɔni kɛ maa in bɛ se ka bila cogoya mun na ko n'ale kɔni ye maa minɛ ale tɛ mɔgɔ lamɛn dɛ procureur Ture an ka lamɛn. Somɔgɔw bɛna intervention kɛ faamaw bɛna intervention kɛ ni ko ne tɛ jɛn ni i kɔni datugura an fɛ yen c'est que i datugura sɛbɛko de la ni dun taara kaso la i bɛ waatinin de kɛ fana pour i k'a faamu kun min i lase kaso la en ce moment i bɛ bɔ sariya boli tɛ e sago ye koyi ne sago tɛ e hakilinata fana tɛ i ɲɛ bɛ nin désordre in de o de ye jamana in bin tan yɛrɛsago kɛ ni fɛn ninnu min mana min ja o b'o fɔ min mana min ja o b'o kɛ fɛn tɛ bɔ la non an ka sabali sa a ye min kɛ a ma ɲɛ sa mais maintenant a ka ɲi a y'a faamuya tile 2 kɔfɛ a tigi bɔra n'i ye mɔgɔ datugu par expérience n'i taara kaso la la première semaine très souvent il va falloir tigi agitilen don non to sɔn ma nin kɛ ya ou bien an kan etc a somɔgɔw bɛ o cogoya kelen de la e ka pression kun man semaine filanan tu vas voir a tigi bɛ commencer ka question dɔ poser yɛrɛ kun o commencer u fara bɛ faga a ɲɛ min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la est ce que n kun don est ce que n kan ka nin kɛ à partir de la 4e semaine tu vas commencer ka regretter ka nimisa a ko la c'est à partir de là qu'il faut le libérer n'i y'a libérer en ce moment a ka ca ala fɛ tu ne perds pas un citoyen tu récupères le monsieur mais pendant que pression b'i kunna semaine kelen y'a tigi datugu o semaine kɔnɔna la bɛɛ de bɛ intervention kɛ fan bɛɛ fɛ kuma sugu bɛɛ fɔ pour que a tigi se ka bila si tu lâches o semaine kelen kɔnɔna la tigi bɔra a t'a dɔn yɛrɛ min kɛra justice ye fɛn dɔ ye kulonkɛ ko tɛ o yɛrɛsago kɛ fana tɛ anw ni anw de bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ko anw aw ne kan tɛ aw journalistes ma dɛ aw yɛrɛ tɛ ɲuman kɛ yɛrɛ aw b'anw ta de fɔ bɛɛ de ko don an bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka bulu di ɲɔgɔn ma bin bɛ kɛ mɔgɔw kan dɛ mɔgɔw bɛ mɛn kaso la dɛ ça c'est tout à fait normal parce que a bɛ dépend ni datugura infraction la qui est assez complexe a bɛ di juridiction de ma parce que n'a y'i bila i bɛ se ka bɔ ka taa preuve effacer i bɛ se ka bɔ ka taa constatation frauduleuse kɛ ni témoin ye hali si ordonnance ni fɛnw o bɛɛ bɛ se ka kɛ. ni tun bɛ tali kɛ sigida 4nan procureur la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ture a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen Sikaso marabolo kana kɛrɛnkɛrɛnnenya miselikaw fɛ yen nɔ a yirala o miseli kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ n'a bɛ f'a ma ko Biya sifinaka dɔ kɔni ale kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa a yɛrɛ kasara nin na a ye moto kɔni ta ni ka se ka taa sisun dɔ kɔni lajɛ ni ka juru don a yɛrɛ kana ni ka yɛrɛ fili ka jigin o kɔni kɛla sababu ni ka se ka kasara nin na yaasa ka priorité d'a ma an cakɛ ɲɔgɔn Ibrahim So n'ale bɛ radio Yangadi la Biya an k'ale lamɛn. n tɔgɔ Ibrahim So ka bɔ radio Yangadi la Biya. an ye kunnafoni sɔrɔ ko maa dɔ ye juru don a kan na ni k'a yɛrɛ faga kuma in ye tiɲɛ ye wa? tiɲɛ don Siriki a kɛra Meseni mara la Biya an burula juma sufɛ ka du kɛ sibiri la an y'a mɛn ko dɔ y'a yɛrɛ dulon juru la k'a yɛrɛ fa an yɛrɛ taara an ye radio mɔgɔw taara lajɛ an y'a sɔrɔ a nana ka pasi jɔ siyiri ju fɛ ka yɛlɛ siyiri sanfɛ k'a ka sabara to dugu ma ka yɛlɛ ka i kan siri juru la k'a siri yiri la k'i cun ka jigin faamaw yɛrɛ nana ye ka na lajɛ ka na kɔsaw bɛɛ kɛ o kɔfɛ an nana sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'a ye a bɔra Gana kɔnɔ de bon a tun bɛ baara kɛ cɛ dɔ bolo Gana kɔnɔ a ye min kɛ o fɛ a bɛ taa san 10 bɔ o yɛrɛ olu yɛrɛ baara kɛ o don fo ka taa tile bin ka su ko olu yɛrɛ wulila sɔgɔma ja ale wulila ka na ni olu t'a kalama kɔfɛ an na recensement kɛ k'a lajɛ a bɔra Gana kɔnɔ ka na ka Sikaso ka de don a ba yɛrɛ bɔra Sikaso ka na a su lajɛ. aw ka kɔlɔsi la mun de bɛ k'a bila nin na? bon tiɲɛna an ka kɔlɔsi la an ye kɔni ye ɲininkali kɛ bɛɛ ko maa dɔ min y'a bila nin na k'a daminɛ patron yɛrɛ ko ale maa dɔ min y'a bila nin na parce que bɛɛ y'a jateminɛ ko patron den yɛrɛ de don maa kɔni n'a ye baara kɛ fɛ san 10 kamalen dɔ kamalen fitinin a si tɛmɛ san 19 kan faamaw nana k'a lajɛ u y'a jigin ka bɔ juru la ka telefɔni nin bɔ a bolo k'a sɔrɔ dasi 800
shege an telefon da babu ya bol apasi fana jolen bi contact yere ma bola beki jamto yere ni ko yi soro na dimi kon yimine mo do nyini kala kala ya kawse kati yere boni ni nati ni tume talike an caga ɲɔgɔn Ibrahim Sola radio yangadi la biya a fɔra cogo min na maa o maa bɛ ni gɛlɛya kɔni y'i sɔrɔ yanni ka wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka t'i yɛrɛ kasara i nin na a fɔ maa ye fɛrɛ na sɔrɔ o ko la o ka fisa i ka se ka nin kɔni waleya in ta ka ɲɛsin yɛrɛ ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ni waleya sugu ninnu ma n'an bɔra ye kulu min sigilen do sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko appel du 20 février n'o bɛ tali kɛ Isa Kawujum ale ni maa damadɔ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka kulu min kɔni sigi u ka jɛkulu a yirala k'a fɔ ko dɔgɔfranya in kɔnɔna na u ye sigikafɔ kɔni kɛ u ni kadiri maaw u ye barolasigi dɔ kɔni kɛ a kun tun ye fɛn jumɛn de ye Isa Kawujum b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn an ka fara ɲɔgɔn kan basigi kɔnɔ sariya kɔnɔ bonya kɔnɔ mais surtout maliyɛnw ka se ka laɲini faamu an bɛ min na nin de ka ɲi jamana ma tuma dɔ la a bɛ komi dɔgɔtɔrɔ n'a bɛ ni joli bula ka nɛn bɔ ka fara i bɛ kule i bɛ dɔgɔtɔrɔ ɲini tuma dɔ la mais o de y'i ma hɛrɛ donc an bɛ baara min na dɔwɛrɛ tɛ an ko diɲɛ bɛ mara ni hakilila ni laɲiniw ye n'an bɛ se ka lafiya sɔrɔ o de ye an ka don sariya kɔnɔ sariya de bɛ bɛɛ kana ni sariya ye bɛɛ hakilisigi di bɛɛ ma an bɛɛ ka don sariya kɔnɔ mais ni dɔ sigira sariya sanfɛ ko ka sariya kuma fɔ bon o ye fɛn ye fɛn min n'a ka gɛlɛn donc an ko bi an ka transition dɛmɛni tɛ dɔwɛrɛ ye min t'u ka baara ye u k'o bila min y'u ka baara u k'o kɛ bon maintenant o ye min ye constitution t'u ka baara ye o t'u ka baara ye o bɛ fɔ ka segin k'o fɔ ani fana an ka segin sariya kɔnɔ o de ye démocratie tɛ dɔwɛrɛ ye o ko jamanadenw ye fanga min di an ka walikan bila an ka bamanankan na le pouvoir du peuple pour le peuple et par le peuple o jamanadenw ye fanga min di jamanadenw tɛ fanga di ni marifa ye o jamanadenw bɛ fanga di de ni danaya min ni an bɛ taa bɔ jama la bɛɛ bɛ bɔ k'i hakilila ni jamanadenw ye danaya da o fanga di donc an k'u ka constitution ko bila u ka kalata ye u ka fɛɛrɛ kɛ u ni jamanadenw ni a fɔ ma les acteurs concernés an bɛɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma pour que président transition dɛmɛ a ka doni jigi ɲuman na an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la o donc an nana ni cadre mɔgɔw kumana an ɲakili falen kɛ an bɛnna kuma min kan o de an bɛna communiqué conjoint kɛ min bɛna lase diɲɛ mɔgɔw ma donc mɔgɔw k'a faamu laɲini bɛɛ ye kelen donc n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a ka dɔn parce que fɛn dɔ de bɛ yen fo ka dɔn ka fɔ parti politiques bɛ yen maa kalannenw bɛ yen maa hakilimaw bɛ yen minnu ka laɲini ye transition ka kuncɛ hɛrɛ la an ka bɔ marifa fanga kɔnɔ donc a fɔcogo n'a kɛcogo an fana an y'an ta fɔ n'o ye appel du 20 février mais an ka taa fana minnu fana b'a fɛ awa kala ka taa an k'u fana hakilila dɔn an bɛ se k'a fɔ ma tubabukan na mutualiser nos efforts pour que an ka jamana ka se ka segin a ka baara kɛcogo kɔrɔ kɔnɔ n'o ye fanga tacogo ye sariya kɔnɔ o de b'a to fana bɛɛ bɛ se k'i hakɛ sɔrɔ parce que n'a nana kɛ k'a fɔ fanga tɛ di démocratie sira fɛ bon a bɛna di sira jumɛn fɛ o ye marifa dɔ o dun man ɲi jamana ma parce que an bɛ ka taa cogo min na y a pas d'élection mɔgɔ mɔgɔ bɛ élection kɛcogo dɔn i b'a dɔn élection tɛ yen mais an tɛna don o da fɛ an bɛ don da min fɛ dɔrɔn k'a dɛmɛ élection min ye wajibi ye o ye président ta ye civil o ka kɛ an ka président de transition dɛmɛ a ka doni de jigi an bɛɛ de ka doni b'a bolo ni tun bɛ tali kɛ Isa Kawujum ale ka seereyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya appel du 20 février o kumalasela don a fɔra cogo min na fɛn bɛ da ka di an ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔla ye Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun ye taama ta ka taa Moptikaw fɛ yen nɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔna na a kun tun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka taa u ka kuranko fo ka taa se lakanako ma n'u ka jiko ka se ka taa o fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan yaasa k'o peredatigɛ d'a ma Manbe Kuyate ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Manbe Kuyate ne ye dɔgɔtɔrɔ ye Mopti dɔgɔtɔrɔso ba la ko Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga k'a tun taara Moptikaw fɛ yen nɔ taama in tun bɛ mun de kan taama in tun bɛ fɛn belebeleba saba sanfɛ kuranko ka gɛlɛn Mopti kosɛbɛ sécurité fana ka gɛlɛn Mopti kosɛbɛ o kɔfɛ jiko fana bɛ Moptikaw la fɛn damadɔ de sa an tun bɛ nin de fɔla a ye a ye mun fɔ aw ye aw ka o gɛlɛya ninnu kan a kɔni ye layidu d'a ma nka n m'a fɔ plus précisément a bɛna ɲɛnabɔ waati min nka a ye fɛn o fɛn fɔ an ye a ye kuma fɔ an ye a ye hakilina ɲumanw d'an ma an yɛrɛ kan ka min kɛ ani olu yɛrɛ kan ka min kɛ a ye fɛn caman fɔ an ye o sanfɛ ka lajɛ in na mɔgɔ caman tun bɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen dugutigiw tun bɛ yen kafo ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen maire bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen commune kɔnɔ yan bɛɛ y'i ta fɔ nka a ye n bɛ min kɔni fɔ a ye fɛn o fɛn fɔ an ɲɛna a n'anw ye fɛn fɛn fɔ a ye a y'a bɛɛ ta ba la ne kɔni hakili la kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ bɔ yan tuma min na bɛɛ nimisi wasa sɔrɔ parce que mɔgɔw kumana ka wasa a yɛrɛ kumana ka wasa a ye fɛn fɛn fɔ an ye ni ala tala sɔnni an dalen don a la ni tun bɛ tali kɛ Manbe Kuyate la Mopti dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na a fɔra cogo min na hakilina fɛn bɛ n'o tala yarabi ala k'olu bɛɛ lajɛlen yiriwa Moptikaw fɛ yen nɔ n'an bɔra ye CMDT o ɲɛmaa min ka baara ɲɛsinnen bɛ yiriwali yɛrɛ ma o kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa munumunu salo dɔ la Kucalakaw fɛ yen nɔ ka se ka taa Kucala CMDT kɔni ka se ka taa munumunu salo la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ engrais ko gɛlɛya min n'o ye maaw sɔrɔ san tɛmɛlen na o kana se ka maaw sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko engrais kunfɔlɔ yɛrɛ ko caman nana ka ban ko n'ala sɔnna ma ko ɲinɛ kɔni ko engrais ko gɛlɛya kɔni k'a tɛna maa sɔrɔ dɛ maa dɔw b'u ka seereya di nin ko in na an k'olu lamɛn
Kucala mara la n'i ye kɔɔri nɔgɔfin ta ani suman nɔgɔfin 100 sara la an bɛ 55 la bon n'i ye nɔgɔjɛ fana ta nɔgɔjɛ la an bɛ 100 sara la 70 fo dɔ b'o sanfɛ donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ se ka hakili sigi an bɛ se ka cikɛlaw hakili sigi walasa an ka engagé ka kɔɔri sɛnɛ ni min bɛ se ka min kɛ ka dɔ fara i ta kan bɛɛ k'i ɲɛsin o ma walasa Mali ka place n'o ye kɔɔri caman sɔrɔba ye o bɛ se ka sabati. Kɔɔri nɔgɔ la an ye 300 ɲini ɔ 300 in sɔrɔla ɔ sɛgɛnni na an ye 250 ɲini o fana sɔrɔla ɔ ɲɔ nɔgɔ kɔnɔ ale mana fɔlɔ nɔgɔ bɛ bolo parce que kilan sɔrɔla an bɛ yɔrɔ min na an tɛmɛna kilan kan ka ba yɛrɛ. Nɔgɔ min b'an bolo ɲina vraiment a bɛ wasa kɛ nɔgɔ ko min ka gɛlɛn nɔgɔ ko bɛɛ la o kɔɔri nɔgɔ finman de ye n'an b'a fɔ o ma ko complexe coton tɔni 120,000 an y'o de ɲini ɲina tɔni 120,000 n'i y'o tila kɛnɛw la o bɛnna kɛnɛ 180,000 kɔrɔ k'a fɔ nɔgɔ min b'an bolo an bɛ se ka tari 180,000 da ɲina alors que an ye min bolo da ko o ka kɛ o bɛnna tari 750 o kɔrɔ ɲina nɔgɔ ko fan fɛ wasa bɛ yen an b'a fɔ ko tare an ka ɲɛmɔgɔyaso ministre min bɛ sɛnɛko kunna ani gouvernement yɛrɛ ni transition u ko k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen n'an b'a fɛ o kɛ wuli ɲina o nɔgɔko ye nɔgɔko kɔfɛ o an ka tiɲɛnifɛn ye. Ni tun bɛ tali kɛ CMDT baarakɛla dɔw la Kucalakaw fɛ yen nɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ gɛlɛya o gɛlɛya ka jugu kɔngɔ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu de kɛ yarabɛla k'an kisi kɔngɔ tɔɔrɔ ma n'an bɔra yen sunkalo kɔni n'o bɛ ka se gɛlɛya kɔni bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma jagokɛlaw fɛ nka jagokɛla misɛnnin caman kɔni olu fana y'a yira k'a fɔ gɛlɛya t'olu nɔ ye dɛ olu fana bɛ minɛn ta yɔrɔ min na a gɛlɛya kɔni bɛ bɔ yen nɔ dɔgɔfɛrɛnjɛ kɔnɔ an ye minnu salo kɛ sugu kɔni kɔnɔna na ka se ka ɲininkali kɛ jagokɛlaw ni sannikɛla dɔw la an ka dɔw ka seerew lamɛn. Sali Tarawele ne nana sanni de la tiɲɛna feerefɛn bɛɛ ka gɛlɛn min kɔni ka d'anw ye dɔ ka se ka bɔ a sɔngɔ la o de ka d'anw musow ye dɛ a bɛɛ de ka gɛlɛn foyi de tɛ se ka san a foyi tɛ se ka san anw bɛ fɛn dɔw san prix dɔw la halisa dɔ bɛ ka yɛlɛ a kan. Kalifa Jara ne nana na san de la sugu la bon n'a nɔgɔya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ yɛrɛ fɛn bɛɛ ka gɛlɛn najini i mana fɛn fɛn san a bɛɛ ka gɛlɛn ka kɔ sisan a tun ka nɔgɔ mais waati n'a kɛcogo don mɔgɔ a kan ka faamu quoi parce que fɔlɔ n'i y'a jateminɛ gɛlɛya tun tɛ i n'a fɔ tancogo quoi. Awa Kane ne nana na san na nka ne dɛsɛna kan ka n'aw san dɛ n'aw gɛlɛyara kojugu u gɛlɛyara yɛrɛ de an m'a dɔn an kɔni mun kɔnɔ gannen don a la n'a sera ka fɛnw nɔgɔya a bɛ diya an ye dɛ fɔlɔ la an kun bɛ nin bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya la nka bi fɛn bɛɛ gɛlɛyara an dɛsɛna ka fɛn bɛɛ sa fɔlɔ la o kun ka nɔgɔn an b'a fɔ jamanatigi ye a ka kuma feerekɛlaw fo ka fɛnw nɔgɔya. Ne ye Lamini Berete Yirimajɔ sugu la ne bɛ nafɛn de feere sukaro kɔni cɛ u ye sukaro yɛlɛma sunkalo kɔni kama minɛn ninnu dɔw bɛ ka yɛlɛ parce que u b'a yira an na ko dɔw tɛ yen u b'a yira an na fɛnɛ ko dɔw man na ka bɛn sunkalo ma setigi ninnu de bɛ se k'o kɛ ɲɛnɛ anw minnu kɔni bɛ débrouiller la an tɛ se k'o kɛ parce que minɛn bɛrɛ tɛ mɔgɔ min bolo n'o fɔra k'u ka minɛn mara k'a feere yarɔ kɔni u tɛ se k'i yɛlɛma minnu bɛ na ni minɛn olu de b'a yɛlɛma parce que olu dɔw bɛ se ka stocki k'a bila yɛlɛma kama olu de bɛ se ka sugu yɛlɛma anw kɔni minnu bɛ débrouiller la an tɛ se k'a yɛlɛma parce que bɛrɛ tɛ k'anw bolo client b'a yira k'anw de nɔ don parce que anw yɛrɛ b'a san yɔrɔ min na anw fana bɛ kuma olu fɛ mais o n'a ta minnu kɔni bɛ na n'a ye olu b'a k'u sago ye parce que i n'olu ɲɔgɔn ye man di olu kɔni b'u ka prix yɛlɛma u sago la fo ni président sera ka kuma olu fɛ ɲɔgɔn tɛ prix yɛlɛma ka teli kojugu kɔrɔ yɛrɛ tɛ na u bɛ sin ka kɔrɔlen prix yɛlɛma ten i bɛ minɛ san bi sini i bɛ taa sɔrɔ sɔngɔ yɛlɛmalen don n'i y'a ɲɛfɔ client dɔw olu t'a faamu fiyewu. Ni tun bɛ tali kɛ sannikɛla dɔw ni jagokɛla dɔw ka seerew la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakilina ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka se ka nɔgɔya ta ka ɲɛsin sunkalo nin ma sunkalo kɔni a yirala k'a fɔ kalo kɔni don kalo min bɛ yen n'a baraji kɔni fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka n'i y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔna na sunkalo kɔni mana se gɛlɛya kɔni bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma faamuyali ko gɛlɛya yarabɛla ka faamuyali ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen n'aw hakili b'a la buru kɔni ale sɔngɔ yɛlɛla kabini kuma jan a kun tɛ dɔwɛrɛ da a tun yirala k'a fɔ ko bule kɔni k'o sɔngɔ gɛlɛyala o sɔngɔ gɛlɛya o kɛra sababu ye buru fɛnɛ ale sɔngɔ gɛlɛyala hali n'o y'a sɔrɔ buru a sɔngɔ gɛlɛyala nka buru sisan buru ko a fasalen don dɛ bu foyi tɛ sisan buru kɔnɔna na i b'a ye a ka jan nka ni denmisɛnnin fitinin ale b'a kala kelen kɔni dun boulangerie baarakɛla olu kɔni y'a yira k'a fɔ bule min n'o sɔngɔ kun gɛlɛyala n'o kɛra sababu ye ni buru kɔni n'a sɔngɔ gɛlɛyala ko bule sɔngɔ jigila a bɛ kalo 6 bɔɲɔgɔnko bɔ bi hali ni yɔrɔ la fɛn tɛ ka bɔ an ka buru la fɛn tɛ ka bɔ bule sɔngɔ la fɛn tɛ ka bɔ farini sɔngɔ na min bɛ tali kɛ dɔgɔfɛrɛnjɛ kɔnɔ o kunnafonidilaw wele ka se ka barolasigi kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka kuma ni usine tigilamaw ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ bule la a ka se ka jigin buru a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na an bɛ danbele an k'ale lamɛn. Bile de prix kun gɛlɛyala diɲɛ kɔnɔ transformateur fana kun gɛlɛyala bɛɛ b'o kalama o kɛra diɲɛ ko ye donc u ye farini yɛlɛ an bɛ 300 ni 400 u y'a yɛlɛ fo ka se 500 halisa u nana fɔ ko fɔ dɔ ka fara kan bon n'i ta ma ɲɔgɔn faamu o la mais toujours an kɔni tora an ka cadre kɔnɔ
gɛlɛya min nana ni farine yɛlɛli ye o de sɔrɔ o fila fɛ blé prix de y'i jiginna bi a jigili fana ka se bi ma i bɛ jateminɛ kɛ depuis octobre novembre décembre janvier février mars de b'o waati blé bɛ nin nɔ an bɛ date min na bi blé bɛ 271 de la or que prix bɛ sigi waati min c'était 400 et quelques i b'a ye écart caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais bi o tɛ se ka pratiquer an bolo yan parce que n'i y'a san il faut au moins 2 ou 3 mois pour que a ka se an fɛ yan n'i y'o 2 ou 3 mois ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a b'a daminɛ 300 320 280 291 a b'o de di ma ka na fo kana bila an bɛ yɔrɔ min na bi na donc a mana kɛ cogo cogo prix min sigila état bolo 2022 blé kan n'o ye farine se 5000 ma bon i bɛ taa sɔrɔ bi a jasila cogo cogo an ɲɛ bɛ min kɔnɔ na papier kan diɲɛ mɔgɔ bolo a ca 100 € ye min bɔra a la an b'o kɔnɔ fana min ka kalo 6 bɔ donc b'a jira k'a fɔ blé min bɛ an ka mɔgɔw bolo bi dɔ ka kan ka bɔ a la sur toute manière parce que a possibilité bɛ bi a ka bɔ a la n'a bɔra la ka se degré la a ka kan dɔ ka bɔ buru fana na n'i b'a fɔ i b'a fɔ ka nɔgɔ d'a kan an tɛ baara kɛ an y'a fɔ an tɛ maga mafɛnma ye an bɛ baara kɛ an ka fɛn sɔrɔ an tɛ fɛn mɔgɔ k'an tɔɲɔ an t'a fɛ an ka mɔgɔ tɔɲɔ février le 16 février kana bila semaine na an ye lettre 4 de ci ministre ma ou bien 3 an y'o de ci a bɛɛ blé ko kuma ye a nana kuma laban min fɔ sisan o de ye ko tant que an ma blé san sɔngɔ a n'a transport maritime n'o ye bateau ye a n'a a transport bɛɛ ka se yan ko f'an k'o papier de fara ɲɔgɔn kan anw min ye boulanger yɛrɛ k'anw de k'o fara ɲɔgɔn kan ko ka t'o d'ale ma ko n'o tɛ k'a tɛ maa wele ka kuma usine tigiw ka kan k'o kɛ minnu bɛ taa blé san anw tɛ blé san an bɛ farine san Bamakɔ yan sugu kɔnɔ de ka baara anw tɛ blé yɛrɛ qualité dɔn an bɛ min ye o ye farine jɛman ye blé dun tɛ jɛman ye ayiwa donc anw ka sira to o yɔrɔ la fɛn ni tun bɛ tali kɛ boulanger olu ka syndicat ka ɲɛma la an bɛ danbele a fɔra cogo min na jamana ɲɛmaw k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ye sɛbɛnfura kɔni ci minisiri ma ko minisiri y'a yira k'a fɔ u ka taa fɛɛrɛ kɔni kɛ ko blé bɛ ta cogo min na ka na k'u k'o fɛɛrɛw kɔni kɛ ka se ka na n'o sɛbɛnfuraw kɔni ye kamasɔrɔ olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ la olu bɛ taa farine kɔni san ka se ka n'u ka buru kɔni bɔ minnu bɛ na ni blé o maaw bɛ yen nɔ minisiri ma wele bila olu ma ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ dɛ minisiri olu bila o baaraw kɔni na kalo joli joli fɛnw sɔngɔ jigilen don hali bi gɛlɛya kɔni ta bɛ ka ɲɛsin maaw ma ni jateminɛ kan ka kɛ nin ko la dɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka faamu ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma n'an bɔra yen kalan dɔ kun sigilen don sen kan an ka finitigilaka dɔw kunna n'o bɛ tali kɛ état major ya kalan a sen fɛ baara in kɔni kun cɛra a sen fɛ ɲɛma dɔw b'u ka sira di an k'olu lamɛn i ma nin kalan fasugu kɛ a ka gɛlɛn ka baara kɛ état major kɔnɔna la voilà donc kalan niveau kun ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ voilà baarakɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la nimisa wasa dɔrɔn kɛ sɔrɔla kɔnɔna la vraiment a nafa bi carte d'opération yɛrɛ de kan donc a bɛ ɲini mun bɛɛ fɛ seulement voilà mun kalanna i ka se k'a waleya a yɔrɔ la pour que a ka chef dɛmɛ quoi t'a dɔn k'i tɛ fɛn dɔw dɔn fo fɛn dɔw mana f'i ye kalan in sen fɛ an y'a dɔn k'a fɔ fɛn caman bɛ yen an mako tun b'o la an y'o olu sɔrɔ a kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ maa ɲɛma dɔw ka siraw la a fɔra cogo min na yarabi ala ka yiriwali kɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen faranjala fanga ɲɛmaw ye wulikajɔ kɔni ta ne ka se ka baara kura mun sigi sen kan n'o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ carte biométrique ka se k'o baaraw kɔni sabati a yirala k'a ko polisisow kɔnɔna ni baara ninnu sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ premier arrondissement commissaire la n'o bɛ tali kɛ natige sadu sogoba ale b'a ɲɛfɔ olu bɛ ka baara in kɛ cogoya min na an k'ale lamɛn an ka mɔgɔ an degelen don soli ka wuli la depuis 6 heures parce que an b'a dɔn mɔgɔw bɛ soli ka na a fana bɛ soli ka na ka na aran na tile minnu nana mun ɲɛ ka se k'o lisi établi en même temps minnu ka kan ka bila parce que machine damadɔni b'an bolo yan donc ka se ka aran établi k'a fɔ aw bɛ taa nin turu in na nin fana bɛ taa yan fɛ nin fana bɛ taa yan fɛ donc ni tun bɛ tali kɛ premier arrondissement commissaire la natige sadu sogoba a fɔra cogo min na bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ne ka se k'i ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ nka yirala k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ nin sɔrɔli la dɛ maaw kɔni bɛ taa dɔw yɛrɛ bɛ si yen nɔ nka ɲɛ tɛ sɔrɔ ko la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a ko nɔgɔya n'an bɔra yen n'aw hakili b'a la kabini marisi kalo tile 17 san 1980 san lakɔliden bɛ n'ale minɛna n'aw bɛ tali kɛ abdul karim kamara ni a bɛ fɔ a ma ko kabarale san o san a jɛɲɔgɔn n'o y'a kalan ɲɔgɔn ye olu kɔni bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen nin ma dɔw furancɛ kɔnɔna na o ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka tasibila kɔni ɲɛsin a ma a kɛnɛ kɛ nɔ a jɛɲɔgɔn dɔw b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn Kabara tanyana a fagara de régime dictateur Musa Traoré fɛ an ka laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ a su donna yɔrɔ jumɛn o y'a fɔlɔ ye a filanan an y'a jira gouvernement na hali n'u t'a kalama u k'an dɛmɛ ka ɲininkali kɛ a bɛ fɔ ko appel à témoin pour que an k'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ se ka taamasiyɛn dɔ d'a ma pour que an ka kaburu ye. a ka laɲini tun ye min ye école ka ɲɛ mais école dɔrɔn tɛ société yɛrɛ ka ɲɛ quoi. ni tun bɛ tali kɛ kabaral a kalan ɲɔgɔn dɔw ka siraw la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka hinɛ la k'a dayɔrɔ nɛma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake min bɛ bolo.
ayiwa karamɔgɔ sidiki an bɛ taa jamana kɔ kan an b'a daminɛ kɛnɛyakaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn don mars kalo tile 20 san 2023 min kɔni ye wulikajɔbaw kɔni tun mɛ kɛnɛya ale jamana kɔnɔna la jamanadenw ka wulikajɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ ko min ye fɛnw sɔngɔ da dumuni sɔngɔ ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen nin waati na kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama sa wulikajɔ tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min kɛra sababu ye ni ka se ka u ni lakanabaw kɔ olu kɔni kari ɲɔgɔn na wa k'a kɛra sababu ye ka gazji ko kɔni ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ don min na ko bi ko ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko min ye nin tagama in kɔni ye nin nisɔngoya tagama in k'a tɛ dabila dɛ ko dɔ furancɛ k'u bɛna bɔ walasa fo ka taa u sago sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Centrafrique an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Chine ale jamanaden maa 9 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kasaralaw ni la fɔ cogo wɛrɛ la ko min ye sanubɔ yɔrɔ dɔ kɔni ye ko min ye lakanabaliya ye k'a fanga ka bɔ yen kosɛbɛ kosɛbɛ ko ninnu maa 9 bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ye Chine jamanaden ye k'u bɛɛ lajɛlen fagara ye o de kama sa Chine ale jamanakuntigi n'o ye Xi Jinping ale kɔni ye wele da ka ɲɛsin Centrafrique ale maa ɲɛmaw ma ko wulikajɔ ka kɛ joona joona tɛgɛ bɛ se ka da ni maa kofɔli kan maa minnu ye nin kɛwale jugu kɛ ka ɲɛsin ale ka jamanadenw ma wa ni sariya ni min ka kan ɲangini min ka kan sariya bolo o ka da o kan kosɛbɛ kosɛbɛ RDC kaw fɛ yen min kɔni ye wulikajɔ ye n'o ye kɛlɛ ye ko olu daminɛna tuguni dɛ bawo ko maa 20 bɔɲɔgɔnko n'o ye jamanaden civil ko olu bɛɛ lajɛlen kasaralo ne la ka sababu kɛ u ka maa murutilen minnu bɛ n'u bolo M23 k'olu kɔni wulikajɔ daminɛ ka ɲɛsin duguden dɔw ma ni ka se ka maa 20 ko olu bɛɛ lajɛlen kasaralo ne la o de kama jamana lakanabaw n'o ye sɔrɔsilakaw ye ko olu fana wulikajɔw daminɛ ko ni waati na ko kɛlɛ kɔni ko a bɛ RDC kaw fɛ yen kosɛbɛ n'an bɔra an bɛna Sénégalikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Sénégal ale cɛba min bɛ yen n'o Ousmane Sonko ko wa ko an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔw bɛ senna kosɛbɛ kosɛbɛ Sénégal ale marabolo n'o ye Casamance ye walasa ale nɔfɛmɔgɔw a kanubaaw u bɛ se ka o nisɔngoya taamaw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na min kɛra sababu ye ka maa kelen ka o bɔnɛw na dɔ fana tɛmɛnen na ko wa ko wulikajɔ bɛ to sen na walasa olu sago ka sɔrɔ min ye Ousmane Sonko ko ye walasa o ka sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ Sidiki an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ wa ala kuma b'a la tiɲɛ Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ dansigi kunnafoni na bɛ ka baara bila ta jateminɛ Bablo Jabilakaw furumuso makoro kamara ka bolo ka de ɲɛnatigɛ rona togo la ɲɛmaaso kunna sangu jabi bɛ yen nɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ bɛ Adama Mayiga bolo bench kunnafoni farala ɲɔgɔn kan Mohamed Samake Sidiki Kulubali an de tun bɛ yan karamɔgɔ Ablaye Kulubali jɔyɔrɔ ka bɔ kunnafoni sabatili la aw ni cɛ ka kulomajɔ la a kan bɛn don wɛrɛ nin kɛnɛ kan